فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. الحمد لله ثم الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن التفسير نيكرا الذكر يوم بيل ما بمنا لك ولا لكم رندو سينغرو. قرآن السلام بيناننا على آية بيناننا جوفنغرا على دلاتي mana yananga temani pmai tanga ni ala beka sinzi ni Allah to barka mai neman barka ani kishi ko ni ala fa ko jidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba ce mana musama lumin gara sai na bolo yi ni jigara kungulo ka sai ni bolo ba ta soro sahaba ka salatu soro yi angoma korban fana no de seda thaba usena na ala karakal lanyini omini boloni sebo ke anida ka do ka fo toro men ngara ala kra sena bolo ani adda yanga jomana nuna ka jo sahaba usena na nuka ko hajiru nuka nasju ka mutak mi farum jotu ni korti tigu ni boltigu ni nyatigu nyefaya sisibita tiga pamami como tu yela manaka kam misruye como dunu foka como buru fiaka como dongli ubena ka tunu doni Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala falah la ilaha illallah ikado ka fo nimma ngai nena como fol foka kunu como buru fiaka kunu como dongli ta tunu manga dara ni manganye manga barka men manganye ninye ala ka manga de woni nebe sangana sangoy ni ala tay bede ben dobi ka kon yen bep me dongli mi no dimise ma koro che muso ko kuyo ko buru fi kay ko fol foka amadu go fiu ma koro mi yo obara gwelonge ka dine ka ñanama ya tasmana nu ka sabal nu ka mi defara ko lay ala ko kangu ka ñuma do ye ango fode lisana sidigin fil akhirin ko ni ma mi ye pawlu ko na kibita ala fa fe ngalu mida kebi pasama ko na kibita ala fa fe kella hulu ka sengam baminu ngara aw mo suma de labi mi dine baraka mi dine kuma fo bire tiddango korotiti bwana murutiga kambugo kakora kunte kuila te kunte sera turu dugu kono tere jugu yaddo ibina mo ka dimisa ibina galaga dimi blawla ibina kwa dimi blawla manga yo kele de fo muhammad ye ni nugolo sunsume ni nagaswe kanga jot na chen andi janay muhammadu atawasaw bihi ofuma kunyo kibara di nyoma wa yawana ka yanga ufana ko de ko tere jugu yado ite tru du ko yoromina anga du yoromina boko che ka bonay way dayo nanya ite tru la anga du gonan go pata kisena boy nu fe ko temena on bora ko boro bonanya na ayata nyago jila minu nyata tasmana salatu baye
salatu mi ala kira de o na bona ala kira ka aw kala ala ka sena bulu o na bona kungulo ka seni bulu ba ta soro de wa ala lizina tabahum bi ihsan ila yawm ad-din nanye doka nyuru ko watina minu mina ngo fe o funatna do fango fe nanye nyumange samir yara ibufu Allahu akbaru johormade ala israel ba samir yara seku ameriki yara de webe la harabi adinga folotno dina kadai radda cuga ba fo ni edna ni johorma feyde kon ni johorma yira de afa bakra ala ko wambe kalala abi beda feme fa ko nata ba mosome ko fandande bette sola la kata kala garo jamano na kana ahmadiya famu Allahu akbar samira ala ka hinena sai ko ka fulbe ya dina dugu Qur'an tafsiru balaga sarfu nahu lugha fiqhu wayil ka ko nyuma ndana ba bep me sebu tadu gwanzai yiminu ngume anga folu buye ba sara ture ba gib suse Abubakar Chamu Allahu akbar batwar karamugo amir mu'minina menantal Allahu akbar jirla kaw almamu be fami karola te to ga shite shibo alladhi jire ama noka kata foliatai ni wati asoro manyamango kunga fana olu fana ka yoro faleru Sheikh Mansour Sheikh Mahi Haidara abeka yoro fame opma segu wati ibon ve ibitaw tajimi bitaka tan ve ibitaw tajimi bitan ve ibitaw kala ne la fele kuno hasida tu shin nyonje bunyongo na tu ni nyonje ti nyongoro ko kala no ngumi tabba fe katika dunda dun basa dai ture Sheikh Mahedra Sheikh Mansur Haidara korondo ko be faledu ambeka duda bi woyo amo fe ba addew na mo dewnye mi ngo bi fode anya mama hadiga chawye ngandi maganyu mangunu de otike mama hadi manan dine yaw film ba kono koni ati du kulo yoroto fana namo fo tige ni bunya nga kali kama kortan galo hakina fe kella o mate on andi somore minu yake do fole flawru lani ala udaros ma kabru noro wala man intasara ba'da zulmihi ako mami sanne to yone ko fe tasarake fa ulaika ma alaihim min sabilin ako kuma ka tajru sarabbe akui kado ma tiki jela ko lade ala ti jelaki ngaya min gona nye o ya sura ko juguma sara o juguma wa ma minu ni bengara ka wala zina idza asabahum baghi hum yantasirun ni bengana ma minu ga nubu tasara ala ko jazaw siyatin mizla juguma sara juguma man afa wa atla ni ma min ya fara kadlalike fajruhu ala allah watula ma sara ala bulu ga ko ju kere ke tasara ko ju la kibi jara ka aide ngani yera yaye ni maye
ko jugi nyere kele abulo o mola ben ka fa net la ka ya fa ka daw ka bina fa ka do ko lo jikora o ko no ma su do o kuma ibo o to o fien suru laje ka sin ya fatki mo no kra dlalle bi ke wa asla fajibu halalla ko a dandi sarala ngala bolo dusumbe bla ka sin ita sara iya laje jinyi ma jole ne ya ka fore e ni ma mi fali mate amlo mbayra do ko bi sin ya fati ye dlalle ko la dre ngani ay falmado ibake tib ala ko jumo foyti la innahu la yuhibbu adh-dhalimina ala tete wajufe ngol se aka ni mami tasra ito ne ko fe ko fa ulai kama alaihim min sabili inna as-sabila ala alladhina yadhlimuna an-nas aha jurum be maminunga nyangata be maminunga purne be mamunumo o yeminu nui ubi baga mo ku tonyo ku ka haga boshula wa yabghuna fil ardi bighayri haqqin ubi kunje bayani yada ko takko ku tabole dugu kono jamana kono bighayri haqqin ka sura chentu bulu ulaika lahum adhabun alimun alaka aw minu nga waleni la jaba bay mi nga gulende fanda de bitonyo tegengolo de bitonyo fenda mulo jiya kono yabi gaji foytila jenne ba tonyo pendigi fama ngala ko uya tonyo de setay ka tasara atlume ka desa atluma gwe ne ngala be akatlu ko nyela la rushila amena ko kama la krako hey ittaqu dawatal mazlumi ako ma tonyo ne ka dakurunya ay sranya de fotene la rusha bi yele ko kamo ay fami saka jamana mena nin to yoni ngono abiga ngono ma be ko hagli sigi binake ali abitla ga juga korole nya fo kata ga saka anga to yoni chale do nyonga pandaw desabato sete nyew uluka haka bo shele du la ko jugu ngona ngaw chama yele do la rushila no de kera fama fama ne ko kibita men sera mi ngala ba da tuginye kada ka kama sigile mu yorowla olu be ka tonyo ni kene toy nyama ya ka gule wallahi ya ka gule qala fla jabine ko ulaika lahum azabun alimun o tigala mawla jaba gulamu ye ne rabna diguku se na umar jodo ka wuli dugutla fa ka yala ka kamara ko nan laje woni dotte yonde do fe ne to kola de ne de nyama yala bi be ka mara ko no ni enda kanja woni de amiru mo nay ka soro do tonyo ne do kiyama do no jabi chogodi ko ma le wuli dugutla fa ka yoro lahlaw laje wal ma shudi bila an dugutla de musa bisi ka bo lahala do ka renya ka ya tulu kame ni mo ke atarabo teni mi ngani ayra sinaka sabetul malla ka buera tagada akamanguna sabo ku ba mina la kulla ne ba ka ngani afamu nganne de be marala bi kiyamaro ni pro bi ga auti pro ala bine de pro o kuma doni yene ka don tata de are buera tagada akamanguna katadi nye gwani mo ma to yone mo musoro ba to yone mo wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al umur ako mami ne saballasa kayafa hakika do ka fo o ko bawla bilu ba do edre ibe ka tonyo ngai saballe do ka katla ga yafa ka dawka ala ko yibilu ba yabi ka sadre yani Israel la harapati nganga jamana mi
n'i y'a ye sabali bi k'a kɔrɔ ko yafa bi kɛ a danna hakɛ la nka a tɛ ka ban yɛrɛ o laadiriya bilala pewu tilennenya bilala pewu fo bɛɛ b'a k'a fɔ o kɛra faso yɛrɛ taabolo ye n'o de bilala o kumana fantan tora a la dɛsɛbaatɔ tora a la ko maa kɛ cogo o cogo kuma a da bɛ to i la dɛ nafolo bɛ kɛ k'i ka hakɛ minɛ na piyan kabini an m'a daminɛ e yɛrɛ b'o dɔn wa a bɛ taa laban o kan hali ni cogo tɛ maa min bolo ni gouvernement yɛrɛ bi avocat di o ma ala n'i ka dɛsɛ fɛ ka jukɔrɔma dondo o min kan ka jukɔrɔma dondo dɛ ala o ni fɛntigi ka avocat jukɔrɔma dondo la o bɛ taa bɛɛ kelen kan a kɔni bɛ kɛ cogo o cogo sa avocat fila bɛnna ka ban juge kɔni tɛ e tɛ bɛ kɛ taa ka segin ye o yɛrɛ bɛna fɔ an tɛ ko in to yen ten sa wa cɛw allahu akbar a bɛ se ka yafa cogo di wa o maa to yan ne cɛ la muso la denmisɛn na maakɔrɔ la o ka ca mali kɔnɔ bi dɛ an bɛɛ ko n y'a to ala ma kuma jugu fɔra n y'a to ala ma belebeleba munna kuma jugu fɔra ka d'a kan a y'a fɔ ka da min kan a ɲama bɛ wuli dɛrɛ waati jɛ o kama mara kɔnɔ ni cɛ ni kɛrɛnkɛrɛn kuru tutututu a ti tigɛ ɲɛsuma k'a ko mara kɔnɔ dɛ an balimaw a b'a fɔ a b'a labɛn cogo o cogo ɲama b'a cɛ delili kɛra nin na ka se hakɛ ma fo a kɛ ma o kuma a tɛ se ka taa n'o tɛ yɛrɛ o kɛ maliden yɛrɛ taabolo a tɛ se ka taa n'o tɛ subhanallah ala hinɛ jamana in na mali tɛ se ka yɛlɛma ka d'a kan maliden ma yɛlɛma n'i y'a mɛn mali ko maliden de ko don anw de b'a yɛlɛma o e yɛrɛ ka yɛlɛma ma don e yɛrɛ lahala la o kuma an balimakɛ yɛlɛma jumɛn bɛna faso kɔnɔ wa man yudlilillahu fama lahu min waliyyin ni fili kɔni kɛra maa min yɔrɔ kaban ngala fa fɛ ala ko jigida yɔrɔ i b'o sɔrɔ o tigi la cogo di ayi i tɛna jigida yɔrɔ si sɔrɔ o tigi la min ala tɛ kelen ye wa tara zalimina a ko don min i bɛ tɔɲɔju ye sa lamma rawul azaba o kelen ka lajaba ye u ɲɛna o don yaquluna o b'a fɔ sa hali ila maraddi min sabilin allahu akbar ladilikan min n'an bɔra o la sisan ka na aya nin na a ko fɔkun de a ye segin a kɔ a ye tuubi mara bɛ aw minnu bolo kiritigɛ bɛ aw minnu bolo ladiliya koɲɛ bɛ ɲɛsin aw minnu ma k'a ye segin a kɔ yanni donfɔlɔ in cɛ o de delima la aw se ka ko sa dɛ ala ko ayiwa don min n'a bɛna lajaba y'a ɲɛna saya kɔfɛ sa o don i b'a ye laɲini min n'o bɛ bɔ a da kɔnɔ o bɛ dusukun n'aw ye hali ila maraddi min sabilin yala segin cogo bɛ yen wa ka taa diɲɛ kɔnɔ wa ka kɔsegin ka taa diɲɛ kɔnɔ o sira bɛ yen wa an balimakɛ nin ye kuma jugu ye dɛ o tɛ yen koyi o don nin de bɛ laɲini wa tarahum yuraduna alayha i b'a ye u bɛna tasuma ma u bɛna jama ma khashiina u majigilen mina zulli jasi kɔnɔ yanzuruna o bɛ filɛli kɛ min tarfin khafiyin n'u ɲɛw kɛraw ye mun y'a se nin ma ayiwa an bɔra min kunna o de y'a to nin sɔrɔla dɛ a ye fantanw ka hakɛw segin kasibaatɔ yɛrɛ caman taara kaburu kɔnɔ k'a ka hakɛ to
mayra tara bi yoro jumen ne taga yoro jumen to dukulo fire kundawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mali dukulo ko go dukulo ko iba ko lahara ko utado lahara be fiu fanda do mi ga yoron drakle dala tiya ku ga ta yoro wore famo yoruba do chena ne be ka ka wi ngolo minum la kono ya bla yoro mi fa fa ya bla yo critique la wi abana o yoro do ni ko tara police la pati warbi kuma abana mandani muna sona kana ya fini nyoko kara pesa nana de wa bana koy na tara general mi lawcho kele do tribunal bana o matabi gami ni faso bina daha ani ne masro chodi akagale de minu me anyama bayala ulu to ko mi ta ka soro jugorla be chene do nyama joseun o be chene do abi abake to di وقال الذين آمنوا أيوة نندوسا ننو من أنه جاشلي فوبت للغا نو نيكرا فلاي ودو لمن جامنو نولو كمبه توغا لادل كاو نو مو جين كونا يا كارسا أي لادليا أهين دسباتو لا فانداونا كوكا هكاودي ko maminu gumo fokun nindo ina so luba fo innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa alihim yawm alqiyamati akui kado maminu buena jiwde tegalangulo mbolew olude mawye minu ngu kara sobe ku wera kun bone ku kademe yow bone kema do kani ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqimin to yanjiw to yani kelaw ma hage bo shilaw dakuriya hake o ba beta o kera du ko kera wori o kera san yo kera o kera few fenye o de ba beta fi kado fi azabin abella jabala mukimin mini atawadi atikot kede ajoma kati karratata o ma kana hum min awliya yansurunhum ayo ni ko gele aka cala do bina lo ka magwe ka fa ko mi akarata to gara tule na sa isabali ala ko ko digida yoro wara tu la fiu minu mina yansuruna ko minu mina udeme min duni lay ka bo ko bo ala ka probulo kon o dete o do burange kroke o terge o ministre de to ni bebe aka yere nyino do ni mel ladil ka di kunya amme anve ammo qur'anu fe ala fe muhammadu fe kadaka abenyana bore jenyina ni ko ni ngana nene soro aw mana anga kosgi jen ko na de du kulle namarale chame bulo de allahu akbar iwe yelma lawlati wayra bati ku do re diado atila ba minu yo ke ka konye udara fini je kelen na kataw kabru kono ukaddu chama nunu abetura ko ya weru do me nyongu furo bola ma be ufana be akata waru di uniform o yere dama ko ni abebe akata o kele ay munye o man yudri lahu ma lahu min sabilin ni mami koni e flila musangala fe
hakika do kuma kana sira koni itse ko soro plede o kuma ninga ngar dakanu ala bina wele bla say jajibu istajibu li rabbikum inalika min wara muhammadu dakono no ya ala ka dakuriya afe kan yashi adama dumo ala ko kuma na aya bulo boni to yani wala ni wala hake wala ni signya joli mi wala aka adama ma jabi li rabbikum masaminya dana jomena aka kube aya ka wele jabi koy ni sengo e ka woni la hala jugun nuna malde kanga ala ka wele jabi wele jabi ko ta ko aha mba wala mala be ka kisi ayde to ni min ge mi fe ibolo bala haka mbo shimba saka tikimo namara min ge mi fe namara ndabla min qabla an yata yawmul la maradda lahu min allah akunu vokun ye nama sega ko ka ko dunya domi ni sengo serabi ni ka dese odo ala fe koni ka sey kana jiya kono ibino nyini nguso yeminu ga hake boshi ikano do tigumo ako do segi sirate o kanga ko se an ka mulbo jugumo na tenu na wole hake wala yani ka se domo domi ni segi ngo ibi segi ni nyini ka fo ibina jiya kono kana ke ko to sengo tisoro o malakum min maljain nga boli kata ngundo yoro do fana na utei yo mai zikon o malakum min nakirin ya ka fo wala min geta re abi digi do la kuma de ko jula ko bina do ji ko fana tigi tei aywa ladil ka flade maldum islamo jamana musuma faraje farafin ala kayni muhammadu ko nin lase ko e dade ni wali fa in aradu kunu masonu yumurtira fama arsalnaka alaihim hafiza ne mai ci ka ko kana ga mashi dalaja ko ya mai de mi dai lasali ni in alayka ikado femmeka illa al balagh o de ci lasali abana tafsiru kebaw nen aw ma kala nen aw on wali ka wala wala ko muhammad fana da kero de kuma tane ne mo anda ya kasira ka ucula uka baraka ka nu kana ka de ai e ga jakwa ta madala de ngane fana ma fo enne ngumina nene enne ngumina ala fe kadaka afana yo kalfa ilade odoni min gal farela ni ala fe kwa ka ka nga jon nafa yala yake wa fo ka ko beni ka sondo ala bulu ay ma do ko Allahu akbar anye mana furakela minu ne mago nyina minu ni ala kema ka doni kala fola adama do nafa mina nanye fu bana keta mizat kabrable mugu mar jarata kam selewdi anya fo ala ba do suga dimo adama do nafa kamo o kira furakela o kira ato mawdla wara yo andonga fo ala ya dimo de e nyono olu mawdla kama e nyono jene ala ka jon olu digiskili kama o nyaji cheli kama donguna mauna bona to fragela iyo ma de ni yakete of malay dono ni mo kama do timina no fede ngani makete pues na ke wori nyini yere ni yere kama do ibi mina gwere bona to bina chikotu bulu abto yolo lati ina fa anga do troso ala ina to ko be
ani na me cogoya t'a bolo gouvernement kan ka o masuyaw dɛmɛ cogo min hakili la o labɛn kan ka sɔrɔ yen an ka kuma bɛɛ o labɛn minɛnw bannen don o labɛn fura minnu bɛ o bannen don hinɛ ani makari min ni dɔgɔtɔrɔya kalan kan ka o tɔgɔ de o jigi e yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ nin dimi nin a tɔgɔ de nin bana bɛ karisa la dimi kan ka a kɛ tan e min b'o dɔn e yɛrɛ ka hinɛ kan ka se ka i kɛ ka i dɔgɔtɔrɔ damadɔ wele k'a fɔ tiɲɛ na an ka ɲɛ cɛ nin ma walima an ka ɲɛ muso nin ma ayi o waati de e kɔnɔ gɔni e ka mɔgɔw kɔnɔ gɔni dun yɔrɔ bɛ ɲini e la o waati a bɛ ka fisa urgence ye urgence inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sapeur pompier Allahu akbar a y'a cogo dɔn adamaden banabaatɔ jugu o waati ka bɔ accident jugu kɛyɔrɔ la ka taa urgence la waati min kɛ a y'a miiri dɔgɔtɔrɔ a y'a miiri ala ka jɔnw dɛsɛlen u degulen b'a u bɛ sa o de ma baraji baaraba k'a dɔn a dɔnni i y'a kalan n'i ka dɔgɔtɔ ye n'i ka nafolo ye ala de ye nafolo n'i ma i ye dɔgɔtɔrɔ a tɔgɔ de baara nin kalan ni kunkolo sɛbɛn min ye masa de y'a di nka e ɲinɛ n'a ala in kɔ ka na kɛ adamadenw dunni ye fiɲɛ o banabaatɔ jugu a ka somow ni fɛn u bɛ mun de to n'u t'o dɔn a da fɛ u hakili wililen u bɛ jurujugu ta la ilaha illallah rasulullah minnu ye urgence kɛ u y'a dɔn min bɛ yen sisan e ka dɔnni min kan ka kɛ sababu ye k'i lafiya lahara ka bonya d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan adamadenw ka tila ka lahara bonya da ka ala yɛrɛ fɛ ka d'a kan i ka dɔnni kɛ k'a ka jɔnw nafa mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ kɔ dɛ fɛn o fɛn n'a dir'i ma ala fɛ a dabɔra i adamaden ɲɔgɔn kama ala kɔni tɛ o hali an bɛ kalan min kɛ nin an bɛna ala de kala wa i bɛna tafsiri kɛ ala ye wa i ɲɔgɔnna adamadenw de don o kɛ ka ɲuman ni bonya min ye ne ma kɛ n'o f'i y'a kɛ n dɔgɔyalen ye ala bɛ t'i minɛ kuma y'a kankari da mɔgɔ de kuma fɔ ni bonya ye kana taa mɔgɔ dɔgɔya k'e ni muhamadu ka ciden k'e ni ala ka ciden e tafsiri kɛra wajuli kɛra ŋanaŋana i bɔra min k'e bɛ to wajuli ma k'o kɛ maa nɛni ni maa dɔgɔya ye i jo t'o la dɛ wa dɔnni fɛn o fɛn n ye namaga min na n ma namaga min na a bɛɛ lahala ye nin o kama an ko madu jara babilenmugu i yɛrɛ bɛna sigilen la i t'a dɔn tɔgɔ bɔlen ma ɲi an ma deli ka don da ma ko i tɛ dɔnni min kɔrɔ ale yɛrɛ na n bɛ se a ka mɔgɔ 100 caman bɛna sɔgɔma fɛ nka wula tɛ se k'a ci to yen fitiri seli ka ci to yen n'a ye min n'i ma fana o b'i mago ɲɛ ala barika la o ye ka to kɛ k'a k'i n'a fɔ e yɛrɛ de ye ala ye k'o kɛ nafolo cɛla ka ɲɔgɔn babilenmugu ma sɔn o ma jarakɛ ma sɔn o ma fiyewu nin yɔrɔ in na an bɛ dumiya kɛ ni fo kolotugu buramani a n'a ka dumuyala kɛya bɛɛ a fana komi a labɔna kulubaliw bolo ala fana bɛ k'a kɛ maa ye i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ a tɔgɔ di o tun bɛ samankɔ fɔlɔ de sisan filɛ wɛzɛn kolo tuguli o sababu ɲuman a y'a sɔrɔ fa tiɲɛ ye wa a kɔni ala kɛmɛ ko nɔgɔya ye bi a fana m'a kɛ wari ɲini ye tiɲɛ na a n'a ka dumuni kɛya bɛɛ a m'a kɛ wari ɲini ye dɛ allahu akbar maa 100 wɔɔrɔ maa 700 i bɛ t'o sɔrɔ yen dɔw bɛna jiri kan o bugura wa ka kɔ kari min ni accident tigiw fana tɛ kelen ye kolo mugumugulenw tiɲɛ joli joli dɔw y'u jigitilen bɛna u ka maa 2 kan n'a kɛnɛya kɛnɛyali ye ka d'a kan anw y'a dɔn tɛ kɛnɛya ka taa n'u yɛrɛ ye ale ti furakɛ sira de minɛ
Ango dunia kini ni ituran ninga aha ala na meka barka do ka kilsila de. E ala ka jom lafiya yu nyaju che. Ala dimon ne kama. Ya dunia kini ala se karla don la nane fewa abulo karla wa. Oh ala ya dimon minu ngamo enu ne we be ko de kene. Ni furakera ka ba ni tara ifasola wala mai ka yorola. Ni wula kana ni bonya miya ibi soro kana le bonya wala. Adume kaniti fragal saramne amamine ni joli be is ka karyorena ala ta joli frakara abe kolo de do o joli fraw eno sande o tale tay koy angum shari to wala ay dum yakade do ale sebe sungolo dolata bendo yanga missionnaire to wala ta Allah bene do fini jebala jolmi mora mama yayo nana kwayna ko beni fini jatigi do ta kama wala ala anyuru kama mbi keta obadeno woni policier ala yo bene a costa ala ko katikla masara joli mi ya fini jere bisinga joli la kana kaw andara urgence la mais urgence do ni urgence ke bado ne urgence mo ay sabali ayala laje Allahu akbar yamna fama baw atoka na urgence la de etoka na fulike yoro nuna ku la halaw do etoka na yala yala docteur sula akay adama do metu na tukumi ko bella harade maraka gula ha daguri akelina anana ke atitugu flatri mi no dona ambal mayna asro warba mumula amotoy anyaye cedde kule do flatri koro fundani be kasabe kabunya ko fewra kanga nyini kabo france gana ko kanga do sewna ko en nega doy ongon ngoyi anya se ga se ango panan ngoy me churi de andi tanay kati do toro tulawa amo double do hakli sigi dama ko dimi ken do be samango ala kama ka barka do ala kulu tula bi goy andarna yorola yoromi amal mo asnaga katrin lage ka siga ka chiga boy asro docteur ye radio keliminge kariro woro o def mesingele la benega tulisa la trikono ndani buluk ne kaliro sabay Allahu akbar kodo fleka ko dimana kana kadimison uto kan namarani doke fleka ko buto kumanate kasinga kolo karle jengene na atwaidi akeme ka fenga nyende kasinga karaw nyonguna bette ko fle chetlo bi ko worola dere bette ka fle cho kalo kele bi tadafa tugula knera burama dunia ngame aka ala ya dimo de kika nyaka jong kono gwanemo dimse ma koro chemusu ibola wo wa dabaro le ko ibola itachi ko kai ira buya fanate alati o tala yere chen la minga jugo be na fulo anima do ka fiu adama de yere hina de bamne mi ngoni mbekara kaba ati drome minela de nga faso kende kale de ko brama to dairo ni abeta ja ko la
e bina bla jati kam ve du kono ino be ben e be so mi ngon abaka cogodi ale kon tita sojo fenta bulu ataka wari ni o kuma e bina ika kalo fulani sabake jati kam mi ve ino de be bala ale kon tita fa wala de e bina so de min daw fe ataka fa wala ni bina dum ni go fe ataka fa wala ngale ka forka miska ka tulum bito ka mwana ni kon yo sakke ma fla abana so ma bina ka toydi kilishu ke kata wata kana ni kana bita ni nana bu ni minye odo ni mana bu na fana ni ma to fo atisa ale yikana ya dime kene ka fole be ami do ke yarabi ala kay me kaka jon njigitu ala barma totna simoy denda ala be ko barma tibe mu tota ko barma tibe simoy ala ya dimo de e ka jonga mo way be sram ga kanyi ini kante keni abe ka lala ka kawla sorba kante ala fana be watan furadi bona baton na nemo ya sura wallahi wa fla de be bona baton ngu ga choro badi abe ka nyaru nyine anga missionnaire do nga furakalire ala dago mana ala furakalasa afana nyene nete o ma suya bisinga wamu ga kunyo wamu ga mlega kontla jeni kiye nyuma mi gane do nyado yar hakili bura ko nyuma ko e fura wa fla kumino ke fura wa segina de nemo nyo watan fura de ta ko ne hakili kuldo la blego ko ne ado afle mawru bisaka bunya ke mindani nga bora aka bona wato ere hine kanga fura kala de mine no be furakel kala mi duguna donga ko musangala ti labla de ko te c'était fura c'était bona batoy sebe ala de yalla de furakel bay furakel taw ndaka la la do ngam mana minu ngani ala ben gecci ko nefe furakel la ko ta furakel tay ko sebiye o furate kimse ka kenal o jirite o clichité ni masa se mala kam se ka doke on na ko be masa nyi no dire masa o bo masa ka jong o lu hina mine ni man kan mi bo ni de bali war soral law ngibini nyuma ke be do la ala rabbi ado bala kana kokiye eret itimiren mi fiu o chama biga chorba o nya do dumiya kani wona sigatala don ni sojale furakelete obina ko bado ke o iya hina mina ne mingede asega nyina ko fiu furakelam no mali kono amma nyina lo sanata la fe ladil kami nin ne kada ala no ye ni furakel kalam nu tabulo fo tabulo ya rabbi ala ka furakel kala to ani mamma ko nyana to ko fara tabulo kani onga docteur rube amma ina ala fa ala ka yelma do akal la kono kana ni fa fe wa inna idha adaqna al-insana minna rahmatan akika ni ala manami wati min ninye nema hine niyo shuro anamadeni kata farha biha kawa kama yanga no yesa aflali atam ai eba inge nema tewa ako tidugo atama chula tidugo yegula tidugo kuma chula farhun wa yatubu sayyatun bima qaddamat aydihim fa inna lisana kafu o masami here kiye kan nema kiye o wati nisoja tamma chugo kuma chugo aye chugo yere ebisungo yalate konga ni toro mashiba kasara no ya soro bima qaddamat aydihim ayre ka jurumu kafar do kamo
nge nala ya to ka ba nga ketabe tana lahara kishibi joya koy aba nye gwa do la ka ya faya imma ina min wa ka bana mata ma ko kala ka jirum kafariya chado de goy ibi sanga o sanga tli o tli shu o shu ibo fefe nga banana abe ga jirum ya fay ala rer bo nye ka to de aya do illa hala do be ka do la jurumu kanga ya fanga kanga udukla seliminu kanga nyaji minu mo ikanga wala bara minu ge eto ke opma ala reka kanumi nyeshi mo no tafe ini noko kasale moy abi bana blaila je kono ya o yani gato onguna o dongile o kalogile yani ko ba onguna ni o ala ibike ala ko fala yo o kono opma jurumu bita o kamo nanye do ke kaga amta laba ke ala ka jurumu kafari chere do ala ta ka joni nyangwa fufiyo o de flaka foyata nene ka lahala ya jugu ahina me ala la nata fe andini noko kase mi ma to jurumu bi bo etwa nu bi bo jurumu la etwa jurumu bo noko la pew o sulu ka wuli ano nafla sun ano nyo na ala baro na adama de kanga ayere ni de ko ke la fiya kadi ni andi son ka kana wala ko famuno ede kadi new nda fe ni jurumu ka se ka ta janma kono sa opma abi bana chigana ta do ngele fulikala ta kalo ngele fulike china ngo wati kono ibi nguna minge ibina ala deli minge inye gone fueti nye koro ala ko hal maminu mina era fusa ulu tamato gwanza fo idale fo kene bisinga ke kuba yibulo wawde ko inga madama kene bananda yi gabar wato de bayi akono keraku fa innal insana la kafurun farma de fitri wala bayde dongele banade kalo kale banade a fana bi tlapma be folla ala mola abina fala rangete ma warala nako kuma kunda jam fo nama fa nenguna o asro dum ko be ala ka jela killa ala ko fitri wala o kalo jolle kera kana yala ngele ga do ngele dama dimo o ye mangaye kalo chama mi mo sanyama ngani bana mi be akara chodi ekla kika kiguya ni ka ira kola shidi doa kalo fla wala ma samla kene ma da bana sanani ima da banana sangele kalo dama do kara banana o kuma kara fitrin wala bayne motawa ana ma do ay do ngala je an ko kabo ala bulo ana ma deni kadi alay ngara ba de kata shidi ga do ko na zare bi ta cha nyama bisinga ala baraka da ku chamai ali inet ga jala fiu lillahi mulku samawati wal ardi sangolo mataya du kulo mataya mara ala ko bene ala tade hoda fu yete sangolo mataya du kulo mataya sangolo mara du kulo mara akwa bene ala kelen dai masate fly ne kelen du yakhluqu masay min yene ala ko mi dalike ma fena yasha o famino yenja o ala dal sugam ga min ya jade ni samia era sirawa mama kono bi yala ko dawla pro dawla ibi danve yere suguya beye nyaga banya ala masay ma yasha abo chokella ji kono matrafa baw o fana be kabako yi ala ka dambe ona nyaga met lere bina o ji kono dambe kabako maw baji kono dambe kabako maw ala yema say yaqlu ma yasha ko tar madini mulo yahabu liman yasha inasa ako
ama kɔlɔsi ko ne debi dili kɛ maa mɔ muso la maa min n'o ye n ja o kɔrɔ ye n bɛ denmuso di dɔw mɔ ni ala kɔni wa yahabu liman yasha'u dhukura a ko maa min fana ye n ja n bɛ denkɛw d'o mɔ aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa a ko dɔw yɛrɛ bɛ ko cɛman musoman maa fila bɛ ɲaami ka d'o mɔ a ko a bɛ fara ni ala de la ka d'a kan ne de ye a kotigi mi dɔw sɔn muso caman na denmusonin caman na olu bɛ cɛmanin ko kasi kɛ mi dɔw sɔn cɛmanin caman na u bɛ musomanin ko kasi kɛ komi musoman ni cɛman di dɔw mɔ piyan o ye jahal man yasha aqima wani ala dɔw bɛ yen da di cɛ la da di muso la ko ne de ye ala ye taa buguridalaw fɛ yen taa somaw fɛ yen yɛlɛ i ka jigin ne ala ko n da di o ye jahal man yasha aqima ko kona bɛ yen n b'o kɛ piyan kan ala y'a jira e ko cogo di kotigi y'a kɛ o n'a bɛɛ ten cɛ minnu bɛ taa don muso gasi la ka o kɔrɔfɔ fo ka se dɔgɔyali ma fo ka se bugali yɛrɛ ma kada k'a ta ka foyi wele musonin kɔ allahu akbar cɛ o e bagara mɔ dɛrɛ e de munna e ma muso bila a kɔnɔ cɛ ma bila a kɔnɔ e bɛ taa bagan mɔ cogo di nka cɛw bɛ nin kɛlɛ kɛ koyi fo ka muso magoya yɛrɛ ala k'a sɔrɔ ala bɛ ka fɔ ko ne de ye musomanin di b'a ye wa ne de ye cɛmanin di b'a ye nka n'i tɛ naloma ye barika la o muso joli joli bɛ n'o barika mɛ ka tɛmɛ cɛmaninw kan muso kelen cɛmanin ba kelen duloma la n'i ye min d'i ma i t'a fɔ k'o barika ye f'i ta ba wolomuso ma k'a den ta kɔnɔ kalo kɔnɔntɔn ka ko bɛ kɛ ɲɔ bɛ susu fini bɛ ko tobili bɛ kɛ dɔgɔ bɛ ɲini a kɔnɔma kalo kɔnɔntɔn bɛ na laban a bɛ k'i n'a fɔ a ni ka bɔ n'o ye jiginni ye cɛ tɛ ten min dɔn ala ye muso don anw ni o kunamanbaw cɛw ala bɛna o den min d'o ma an bɛ tila ka o kɛ o dɔgɔyali ye k'o ye a ye muso wolo ala ko naloma cɛw a tigɛ tɛ sa n ye min d'a ma nalomaw a fɔ ala ka barika don o la n'i ye barika don a la i tɛ nimisa dɛ misali ka o muso kelen joli joli de bɛ yen ni kamalenkɔrɔ caman o duloma la o cɛman joli joli bɛ yen fo sayi u tɛ se ka foyi dilan o yɛrɛ ye barika bɔ ni ala de la sɔrɔ bɔ ni ala de la yan'an ka taa muso dɔgɔ fo dɔ ka taa furusa b'o la ala i tɛ miiri wa an ka ni maa min ye ala ko bu i ka tɔn na i foyi tɛ n'i ta kɛ ala ko wa mi cɛman ni musoman ma a ɲaami ka di dɔw ma ko nka dɔw bɛ yen da di cɛman na da di musoman na o bɛna mun fɔ o bɛna mun fɔ innahu alimun qadirun a ko k'a dɔn ne ala de ye dɔnnibaa ba ye wa ne de ye setigi ye piyan aw ko cogo di diɲɛ tɛ nin cogo in de la wa a n'a dɔla su ni tile cɛ muso a bɛɛ ka lahala bɛ ne ala de bolo وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا adamadenw a ka tile ala ma a ka alabato hakika dɔ o farikolo tigi si tɛ yen ko ala b'i kuma ɲɔgɔnya illa wahyan fana kɛra ka o kɔrɔ ye ka kuma i fɛ ɲɛŋɛ la o tɛ maa ni ala cɛ nka ala o tɛ ku danfɛna i b'i yele ala kɛ mɛn k'a ka kuma ɲɔgɔnya o bɛ ta ni fanga min ye a y'o hakɛ min d'i ma a bɛ kuma n'i ye ka dan o hakɛ de la
ana fara wa kallama Allah Musa takliman abeddo kono ko Musa ne ala here ko nyengwe ala e hagli sigi ala ka kuma ɲɔgɔnya bɛɛ a bɛɛ bɛ koli dɔ de kɔnɔ nka nɔrɔ tafanga min maɲumanya tafanga min ala kumaɲɔgɔnya tafanga min n'a kɛ mɛ k'o di e yɛrɛ ma dɛ a b'i kuma i fɛ o hakɛ de la ɔ n'a bɛ k'o hakɛ la kun o tuma na a y'o de fɛ illa wahayan wahayu kɔrɔ ye i tulo bɛ kumakan na koyi nka i ɲɛ t'a la dɛ mɛnni kɔni bɛ ka kɛ fɛ tulo de bɛ ka mɛn ɲɛ bɛ ka mɛn bolo bɛ ka kɔni mɛnni de bɛ kɛ farikolo fɛ aw min wara'i hijabin walama ka hijabu do i n'a cɛ o wahini in ta o fana t'a bolo dɔ ye i bɛ se ka sɛbɛnni ye i ɲɛkɔrɔ sankolo la walama fɛn dɔ kan o bɛ wahayi aw yursila rasula walama a ka ciden ci kana a ka laɲini fɔ i ye o ciden n'o ye mɛlɛkɛ ye i b'o ye ka d'a kan o b'a sɔrɔ o kan ka ye ni lahala min ye a y'o fanga don i la fa yuhi bi idhni rabbi o tuma na o bɛna wahayi min k'i ka sɔrɔ o bɛ kɛ ni ala ka jɛn ye innahu aliyyun hakimun k'a dɔn ale de ye masa min kɔrɔtalen don wa ko dɔw b'a ka dakurunya bɛɛ la o tuma ala ka kumaɲɔgɔnya fɛn o fɛn n'a tɛmɛna walama a bɛ sɛnɛ walama a bɛna na nin lahala saba fɔlen a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ o tuma ɲɛŋɛ min ni ne ni e b'o kɛ danfɛn si tɛ se k'o kɛ ala ka kumaɲɔgɔnya tɛgu danfɛn na a b'i yeli Musa alayhi salam Isaka komi a bɛ dɔw ka faamuya la ko ala ni Musa ka kumaɲɔgɔnya ko o kɛra ɲɛŋɛ o tɛ tɔgɔ di ko an bɛ ka tɛmɛ kumaɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ a tigilama ye tɛ ko dɔn yɛrɛ abada o ma kɛ e ma ye kuranɛ kɔnɔ ala b'a a dab'a kama k'a fɔ an ɲɛna ko Musa ko ala ma e jira nan k'i ye ala ko Musa ye e y'o ɲini wa Musa lan tarani de i tɛ se ka ne ala ye fiyewu a kuma bila ka ye o tɛ kɛta ye nka kokɔrɔba kama kulu lajɛ ni kulu sera ka sabati a nɔ na dɔw b'a la Musa e na ne ye i na se ka ɲɛ nka ni kulu ma se ka sabati daju in tɛ ka bɔ i da kɔnɔ pewu falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka tuma min na ala ye kɛra kulu ye kuluba jaga in ye kulu mɔɲɔmɔɲɔna tɛ kulu mɔɲɔmɔɲɔ yɛrɛ ma ko Musa fɛ ko Musa kirina ka bin fa kharra Musa sa'ika Musa kirina ka bin tuma na fili y'a bila kirin y'a bila ko ala ɲa to i ta la wala n tuubira ni nin dakurajɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ hali bi e bɛ t'i sigi k'a k'i n'a fɔ k'i bɛ Musa ni ala ka kuma bɔrɔ ko ɲɛŋɛ wala ma da ni da i n'a lajɛ k'a sɔrɔ kuranɛ bɛ ka f'i ye abada o tɛ se ka kɛ danfɛn si la i ka alamaya ala nɔɔrɔ ala dɔn o bɛ hakɛ min d'i ma ala fɛ ala yɛrɛ b'o dɔn o tuma na ale kan ka kuma i fɛ ni o fanga ni min ye a b'o de k'e fɛ wala kama hali bi an k'a dɔn k'a fɔ o tuma na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale min ye nɔɔrɔtigiw ka nɔɔrɔ minɛ yɔrɔ ye kiraw ka kira ala dɔnbaw ka ala dɔnba
o yɛrɛ kun ka ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أقول نبالا قرآن مينا بابلو أو باتا أبلو كليلا أبلو فلالا أبا دروشي أبا أتوايدي أكانجانا يكو هين فنغريمبا o de fiɲɛ ne fɛ a bolo a ko ni kuranɛ in kun jiginna kulu kan kulu bɛ mɔɲɔmɔɲɔ a tɛ se k'a dɔn ni ta ayi i hakili jigi de musa ko ala ye jira nangi ye ala ko musa o tɛ se ka kɛ fiyewu nka kokɔrɔ kama kulu lajɛ tuma min na ala ye yen kɛra kulu ye kulu mɔɲɔmɔɲɔna kulu mɔɲɔmɔɲɔ yɛrɛ musa kiringa be o ala kelen bɔ ni kuranɛ in kun jiginna kulu kan a bɛ mɔɲɔmɔɲɔ ala kumana muhamadu fɛ ni nɔrɔ fanga min ye barika min ye tasuma min ye ni kuma kɛra musa fɛ a bɛ yeli a tɛ ko a la musa kun y'o de ɲini o ko tɛ musa y'a dɔn ala tɛ ye ɲɛna n ko kira don hali maa min tɛ musa y'a dɔn ala tɛ ye ɲɛna nka a ka ala ye jira nangi ye nin a tun bɛ ni yɛlɛ min ye ala i ka dangile min kofɔlen don n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni ala dɔnba bɛɛ y'a baro mɛn i fɛ bɛɛ y'a kibaruya mɛn nɔrɔ ni fanga ani ala dɔn o tafanga min n'i m'o i fɛ o ma ala kuma ne ye dɛ o kuma na i yenge ye o yengela la dɛ i jira na o jira la dɛ ala ko musa n'yo min go ye o fanga dira o ma di mo koyi kana fɔ a tɛ ko i la n'yo ko ye nye min gɛrɛgɛrɛ min o ye ni de ko k'a ɲɔna k'i ye i tɛ s'a kɔrɔ koyi nka ko wɛrɛ kama kulu lajɛ ala ye ngira kulu ye kɔrɔ ala bi kuma muhamadu fɛ ni nɔrɔ ni tasuma ni fanga min ye a ye o ɲɔnɔ o jira kulu la fitini kulu mɔɲɔna kabi musa kirina kulu mɔɲɔmɔna pewu musa kirina kabi ma ye kiri kele ka bila ko cogo di ana awalul muslimina ko ala n y'a faamu wa ne yɛrɛ lemina ba fɔlɔ ye cɛ in de la koyi a y'a dɔn ka ban ni cɛ in tɛ fila ye ala bɛ kuma mɔgɔ fɛ nɔrɔ min na fanga min na tasuma min na a tɛ musa la a b'a yele o kama ala ko ni n kumana ni kuranɛ in kun jiginna kulu kan a bɛ yele o tuma kuranɛ jiginna cɛ min kan ta fanga min n'i m'o mɛn o ka bɔ kulu ye o ko an bɛ kulu ye sura lahazabi o laban yanfanw fɛ ala bɛ nin fɔ fɔcogo wɛrɛ la inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali فابينا منها أنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما غفورا أكو أنغا دنيا يرى أنغا ما دي كلومو سانغولو كاتسي دو كلو كاتسي كلو كوتسي قال دنيا غرامو أشفقنا منها أنجر لكم أدم ديوتا أدم دنيوتا ورم دي محمد دي صلى الله عليه وسلم كراو كاچاكوي matu dado nangala rate ngala e kira noro tafanga mindi prana dina chemi ngamo ay amo fanga di cheshimo je kono noro tiula ala mawla kirawla o kamo dine gafe shite je kono ko nyami madwala ko kuma wero ma shoka kono fona kera ninga fenye qur'anu noro mano fe taso mano fe la shitana ke shitana mo ya ke tuko ala ko abara batra ko tsika na nyefa tsika da ko fe foi ti faraka foi tsika bala
kabna dina mo hon ka fobi sanwa kelen kabna ni annabi woron ko amo dilani ngamusa ka taurata o isa ka injila o zabura dauda o abe nyamina ni kuma wera wi kuma kundan jama sabana kono sabani kala fe nga qur'anu kabako hali to mekele ni yafa kabako de ngala ko la ka yasanna alquran zikri fa hal min mudakkir ma tanga o da mata de tanga ni sabu be mo daka aya ke chugo jina tsika do faraka mele ka tsika do faraka adama tsika do faraka aka fulful ayru adama dinu akungul sama minani o dabai nye o keka qur'anet taja kungul sama bulu lidhikr fa hal min mudakkir ni qur'anet kelimbe ute itina dine kitabu istro wa asuna namo do dur shibabe je kono nga qur'anet a aya wa warani ko ka bedrushi ama miliyon bachama be je kono miliyon bachama qur'anet dur shiba wa shabala gomana willa wa badri fla willa wa badri larabu faraje chugo so be badrushi ala ko wanyo ka qur'anet de welu dur shiba kele de je kono ancien testament adru shiba kele de je kono nouveau testament dur shiba kele de je kono kadaka amadabo nye na fakamo adabara ko wati kurni gode kamo opmana o katanga ni maso bela misa ka udur shiba kelen de je kono ngani aya woron koy adur shiba be je jamana bela islam jamana ona ma million bawu ala kara fatura pe watro ataba utela adur shiba chama be milliona ni alakate kuka gafe kelen jirani je kono mi haliko asulangele odur shibabe uteo kuma njugolo bashile uno tido kulo semana nga mosami ye kulo semana dabai oko muhammadu ka jira ka fo gafe nyire kuma kade nem ye kulo semada wa nyeni ndaja kulo semefe wala kad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir salama ni fa bele jilebe musa gafe kuma jimeno abisa da qur'ana qur'an nunda bromata isata adu fi bakale jirana ati kuma ni mo ka so mawa aywa ira ka do fala muyere nduri shija ka ziba ka shabela ka jira ka fo awayu fenfen agabe fenfen laini yere min me abe koro odeni laini ma be abe koro odeni masakele ne akra beci wa be ka noro dimo ngami na bara jien be kamo o yende fongo tanga wala yo tanga aya tanga ni lasuluka anjuru ye folo ka dur si jangulo sama fe o mani qur'an be je naka bo jien kono bi bamana ngele mi sigi ka fo abeb sebe fly kelemi sigi mara kelemi sigi akabakodu wala ya duru shilimi afarfandi adama de mo kulo sema mo wa hake me qur'ana kono o donedo ta hake ma kono so kolo kelengele o hake ma kono o donedo dakuri hake ma kono o donedo Allahu akbar imsi ngado de ayni ala ko ni qur'ana te misi ga jien kono wala ma shimate me ki ga beta kana ka sen am mo tala re ngani onge ala indanga dre oye fizikima tangani oye ma barkama munumba kono jien yere ka nyefeta nama ko nyele développer ko en développer de tra en hagla ko anye la be ko anye ko do amita bo aka korano ka korole nga o ya dama ko yi o ya dama tangani ma be ka korane ka cheti ya ni korane tu ko no se yo ka korana ma be ala bo la hala do na je kono amina o ko mi ye mo bulo ko koray ama so be korane ngono o be ajira na ka fo mo saminye ko na tawlati ke bae
ka donde adama do yuru ka ko do nyini gataye o mo sammi o ko semede adama do mo do o mo sari qur'ana jigi bay o mo misaga gafo jenna da gafo wara do kuru magara bara yamul qur'ana ta damul maga Allahu akbar hani jembe qur'ana be jennabi tasmatu ga ma fuike o jamana shitei ka famu salama jamana salama ko te fa ka soro ma miliyo be sore minu bisingu sigi yoro ngele ka a fomma kele nga ko basabe o jurata salama wala re nga gafe woro jenna sa am tiga kono ga qur'ana wa subhanallah ay o jurata na re o jurata salama wala adrujile do abai wala ka yassarna alquran lidhikri ikado ne alaye nga gafe mandi gafe sanmai mi no ma arma debe na go fota ta kiyamatu ko kado ne ye annogowa atwadi adrusi nogoya ngulo sememo wana de ngulo sememo do bae shashite kuni kaka kita adrusi oyongo qur'an kilimbe ude wadina gafe ni qur'an bana debe gafe foytey ki drusi ba kilimbe je kono adrusi ba kele wote je kono amma fo kira tawta kira ide ngaw be ga kira mina chenne fe amma fo noroti wu ne gashi ga noroten ne bo ko kuma ala ko mana innahu ni ala minye wahyu kebaye ni qur'ane wayi gabe aliyun ngorota ledu hakimun nga kodobe ha wa kazalika wahina ilayka ruhan min amrina ako muhammadu ka do ka fo wahayi minu kera kani ko ye kisede wo kisebe kisela ha daga bi negative noro yele mele ka dala ka bon noro de la ngay may jibrani ala karaga sana yele o do asra yoro dala ko muhammadu kata na le tamana yanga ka do ale noro ide nga noro menye fa wala jibrila yele jenne sirakata anga muhammadu neno ko muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibado la upma kafo kezalika awhayna ilayka ruhan min amrina nye wahyu minge kani ko yenni to yo farakule wahyu to yo farakule yo bulade ruhan min amrina ka wahyu to goro eta nyenni de wahyu to yo farakule wini jaga jam nye danve bedaba maye abeka marabe mulu abeka lahaleo doni bena ala ye qur'ana njigino de ko ko doni be ba kono qur'ana nya fam taga sa albi muto mo ka kuma indo roy jiri kile je kono ya abini mo ko nyen min ya kata abini ya kata abini ni ya yoron mo abini gata ni ya kata abini jeta jiri kele ka ala ye jiri kele dani chogo ya minu nye farajani farafin farla nyogo masiga jiri kele nga chogo ya bedo ga ba atsiga kere kada ka masami ya da o musaka la hala utsiga donga ba armadini o mala ka damvengile amma se wandna se farajani farafin kala ka damvengile nga chogo ya do ka bangalodu no karaw yalla soro lay siga ke niyo don wa beti wala ka dakuriya kele korone ngono abini ngeta ni aketa abini ngeta ni aketa abini ngeta adama diun u siga aya kele ka la don ba abada o ma ke utnake ibe do don la bana wala lol fere mi ka mi ni mago nyen mago cente kele ni o no fana beti ibe do de do ala amal make ala ko do ma ko te koy iye subhanallah ma maganda ne ha
kurana wahyu yenni de wahyu tawcala ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu era muhammadu kunda do sebani e fi wala ma sebe femiere kuvi wala makalanga te sebani shido wala al imanu limana era fana yitugo mi e muhammadu kundo dongo ay walakin ga jalnahu nuran ko nga anye kitabu ko limana ko anyo ke norode ko de muhammadu nahdi bihi man yashau min ibadina amin ma kana anga jona jomi no yanja e kan nora sabula wa innaka latahdi kadu e muhammadu ibi kanni ke ila siratika mustaqim min dilenedo siratillahi alaka sirakoni allazi alami lahu ma fi samawati wa ma fil ardi masami ni femme sangolo la atawi wa femme du ko la o yatay ala he ila allah tasirul umur fa belajele bara belajele min laba kana turu ala de ko tasirul umur oni sangolo an dugolo femmo la o be masayin tay o ko jume me sa noti laba masayin ngoro fa belajele min laba kata ala yorola be talla bangala kula upma ma ke fuira mam zinaga ala kumina sabala ala kanga utikila ma doy qur'anu sula bi nani ani sabana wode bina damne bismillah am jamani ghenna ala toy arab doni tamashemi arrahmanu wa yaga turu ngora masayai nema feminu ni adamade ka nyinama tsaka ta kuto ala yu tura ngoro fasai kabina mada wala ka rahmaniyatu on bo ko do note matu ko baramo ko dara ala fe anyo fasai ka jima fe ni jida fe ni nima fe ni na be ko ke ka labo ka sura mada tangolo mamuno bo chogele la noran fembe jimme ko nogombe kalumbe dolombe tlembe onanyo no wero ala yo mbeda kasro ma adama deninte o kana onda sa sevlani buloflani kono rabani nga kabuya damo ko femba kuna femme adugumo anima fena ni fena jara kena ji gele abbe daranne ala fe aw komo akuti ko akadinya de aw e masawdi fe be daranne ala fe aw komo ka tura koro ka sora mada kada ka toro ka fo be atay ngayru ka jija mabe akana akuru ngorote ayna tenida kam barakada allahu akbar adama de te dale de bofo akbar ngoroy ye minga ye buyena dadomo wa buyena barakadamo way kuma shit siga doka sadala wa siga barakada ka sadala kuma ambeni sarakale yumoni anno tibe barakadalimo o tibe asaramo nga nayambe sarake mo alay wasadula te turle bidibinu bo akbar kata sel damene fatro ayado allah warka tabe abe ka hakli ji kennela nema min ngara ya kabu fomo na bu ina fomo adama do o abi bu baraka damo de go na tabe opmana ala na nyambe ni israkaila anno ma baraka da ini wasadola amin hawye masa tannedo masa indanu medre o ere ba tanu kasoro itado ki ba ka tanu bara nyode on ganni male to fo ara ko te alhamdulillah e ba ka fein tanu aka timiya kamo aka kunya kamo aka bashiya kamo aka jinya kamo aka magaya kamo aka ne de yo odo moyi o abe ne ga dile opmana o foli o mo bisege ne ala de mo alhamdulillah
tanu masa mim masa buyane onge buya masa inde inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan ikado dakura ni maka foy muhammadi nyaka kalawun jama yi arabiyan min wala wala le lallakum muso taqiluna aw ka hagli ta baraka wa innahu ikado qur'anin fi ummil kitabi kore aya wa woro ana chayaw ana sulaw kwabe qur'anu rabbe ba ka bo kono wa innahu fi ummil kitabi ladayna ne ala fiya kono la aliyun nga korota meda hakimun ko do tigido ummul kitabi o suratul fatiha de ale aya wulo blain kuraya aya to waworan ko abbe bora aya wulo blain de kono a dewnye aya waworo ko ne suratul fatiha aya nunye bawde ummul kitabi o ma bi qur'ana kalangata nalaye tashi kahine lako ika tashi kanye ka noro farara ka noro fa bae qur'an sulami aya minni abura sul fatiha aya mina era boye ne yawnge ne yawlo blangoni to be kaba yawa alaga ko ke udakene do chugo do la han ya soro amu yew tekle wala mo fo mo nyongo ka soro ha kele do bo ni nyonje aya wa warni ko o be wa aya wulu blay na chugo di o be bo ko nay ala de ya fa wa inna fi ummil kitabi ladaina korona aya wolo watwa woron ko ki kado ko abebe o aya nun to bebe bamina de bami ngono ne ala yoro la ko na beede je dale 100 miliyari julene arama de nga jate mo soro fora ho che fora kudo era nane kasaban fon sebe o sanjuleni dogon mi se ka fola o million haga do se ka fola apmana sisa o sa million mi ne nyagaro la wala do mi re dama do apmana ube boramuna dogo ku tle wolo blind wa o tle wolo blind o dogo tle wolo blind shi wolo blind o tita bange kalo de lawa kalo tane flamma faranyonga san kelendina wa o samla sadwa katate samga sambido wa sa million miliaro ambe mo dakuriya wolo blana shu to do ku tle wolo blana shu wolo blana wa no masakale ke mo qur'ane aya wa worani koy ko bebe o bebora dakura wolo blami na yo ke qur'ane bay no suratul fatiha ebe ko ba ko chugodi ijube ko ko langa min go ko boy era bulo o la jaflaga min be flaka naga nyiga mi woni o ma misaka alaka dambe wala ma alaka ko alaka ni ya laje ibna ye a chama do wala ma u fo minyo ka soro laje chugura ibna soro a bebe kenyi bebe woranyona ngai kanga famu na alaka lanyini o de fora adama de alaka lanyini minye ko adama de nga kare wala ma ka fote no kuna fane o bere tarabe aya wa woran komo
o ala ko na joranni ala nyefe baraka dalika mo aye nye dagura minun jigi ayo doleta mashikani kakamfo yanno larabu ika kambe minne ala ka qur'ana jigi len dekle ni jorane nyefe mago tiga kala nye dagura mo hode o dokala bamananga bete to ka bete shinwa ka bete bete ka bete mara ka bete ne de aka kauna ngam mago ta ka kauna na yoro nyefe ka fili ne dagura jigi muhammad ka barka noro do bo de la ayo de kala nganya do o be kala ni seli wato wati ayi o fanga tala an gono nabnu hanni bado nya dan fanga mi mo don on ganye maka mbedo dakunya duru kono dakunya wolo blangono no suratul fatiha ay ajiya sani jora ne ko nyefe ay ikaseli mogo to la de fo dakunya wolo blangana woni dakunya wolo blakana qur'ana bere bo kono niaye dine era kono anga foi tita suratul fatiha ko koroba la ko koro chama de bala wa do flani qur'ana bere bala kono ni ale kalanga ba e qur'ana be ka abere ba kono kadaka yi bo fu ko dimu ba nunde kono itna siga de numbe kala itese hanna dur di fe o tekwila o ala ya bedo de qur'ana wolo bla ngono ka fo amake to chugo sa ijija ko kala ibal mem ko fe ital mem ko fe ni kon dura sel kono o kuma fatiha ngala o ni alman be aka kala ni masaka kala bashi tola o kuma wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun hakimun أفندرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين ها أبأو كنو كانغا أن جردوا أولاتوا كانغا نجي أو كرفة أو كما لاب لوني كذا كاو كرجي مكولي دندم مو هاي جمكولي شتي توي wala ka hakili jigi babla kanimo konta tete ki minaw na ka chide mana mo kani somi je tesoye ki somi la minu nyi ko tara chugo mi ka do kunye je mara ubemini a bene fini jani tara wala ma chini foy mata abe hakili jigi babla kanu fiye were ki chugo do kanati kana tendo konta bini misa on ga bo kono ko anga awte hakila jigi kana chew mo ne ala fe kada ka kira juma kulu dande me mawyo ayo tato abada ko ngatoy lakan dakura miyo bi faydre o kama arsalna min nabiyyin fil awwalina afu ya mohodo ko folo ma tabenuna ako nan man joljolde be sanene ala yo ci folo mo ci kunde balaw arama de tura yiramo ka sehakamo sanga metama je bato ani nafulo togo o nyinni bitabbe arba de be do mana abada jeti herasro kada ka be ba nyini ka nyon gunu sa wa to ranyina kala ala ko ko jugu hopma benno gara ala bi do ci kana uyeru la bi dota o krengere ka ka ci do mo hopma bu mo ladi damine ngane ala matuko ke atsika tama mina u ema nzomi ka fonga naninge on wala jena nyebo jemi nani lobo la nduguro no be etla kana mina ko muna nyoke ay ala tsika ma mina nama chiden jide aba mina chukodi o kamo o kuma ako o na nyima jojo lebe sanne nene ala yo chi folo ma temenuna o folo ma temenu la hala mi nyato ninye chidew chama chiumo yala dukolo kammaw minu maybi ani sini forfo ka ala kota fili ala mo shekana ka dula anu ka toyini jeyini opmana
o tɛ bi dugukolo kanmaw la wa n'o b'olu la o tumana ala de bɛ se k'a fɔ o tumana a bolo dɛsɛra sisan maa la wa kirako la wa naɲumanko la wa tari a bolo dɛsɛ dɛ nka ɲɛ min kun b'a kun kunu ani tulo min b'a fɛ ka adamadenw ka lahalaw mɛn ka adamadenw ka kɛtaw ye kɔrɔ y'a ɲɛ sɔrɔ a ɲɛ ti ko la bilen tuloko fana y'a minɛ u bɛ lahala jugu minnu ka fɔ a tulo t'o la ayi tuloko ti ala sɔrɔ kɔrɔ ti ala sɔrɔ ɲɛko t'a sɔrɔ n'o t'a sɔrɔ o tuma na e de ye kiraya banni da ye cogo di ala ye adamaden ni ɲinɛ ni fili min ye o banna wa sitana bin adamadenw bila kojugu la fɔlɔ o sitana ko banna to de o sitana ka lahala banna wa kɛla madama kun min y'a to cidenw jira kununko ala fɛ ka na adamadenw ma k'o hakili kurakuraya ala ko la mun sɔn diɲɛ kana u bɛɛ halaki madama hali adamaden o kelen b'a nɔfɛ dacogo la ne ko ala ka cidenko banna wa ala bolo dɛsɛ y'i sɔrɔ dɛ i tɛ se ka taa sisan maa minɛ bilen dɛ o kama ala yɛrɛ bɛ sin k'a fɔ wa ma yatihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'una wala ko wa tira si tɛna na naɲuman si tɛna na ci u ma fo a k'a sɔrɔ u n'anw bara b'o la ayi o kɔni o ye adamaden taabolo ye e k'a fɔ k'i bɔra ala fa fɛ ko tiɲɛ na o de ye tiɲɛ ye o nɔrɔ b'i la o kumakan b'i da kɔnɔ o lahalaw b'i la ala diɲɛma bi k'i ka de fɔ k'i fa u dɛsɛra de u b'i to yen walima k'i mago sa nka u bɛ dɛsɛ nin bɛɛ de la a bɛ dɔn la k'a fɔ wa i bɔra ala fa fɛ o ko tɛ diɲɛma kɔni t'i to yen o nka n'a ye maa maa wele la k'a bɔra ala fa fɛ mɔgɔw ka dɔgɔyali u ka nɛnɛma cɛw kisɛ t'a ka jaba la tiɲɛ tɛ o de adamadenya yɛrɛ tɛ sɔn o ma yɛrɛ o kirama ma to yen hali maa ɲumanya ka fɔ wali abada mɔgɔw bi dɔgɔyali ni nɛni u b'o k'i la ka d'a kan sitana b'u su k'a k'i ka de nka k'a fɔ i bɔra ala fa fɛ maa si ka dɔgɔmɛ jasili ni fali ma se laɲini ni e cɛw i ta tɛ sitana ye n'a fɔ i tɛ ala ka ciden ye ka dɔn k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye imam mahdi kofɔli la fɔ maa maa wolola silamɛya kɔnɔ hali ni ma wolo silamɛya kɔnɔ silamɛw ka mahdi ko ye mahdi bina silamɛya n'a jɛkulu caya bɛɛ bɛ mahdi nako kalama k'a fɔ ala kira y'a fɔ a bina bɛɛ b'o dɔn n'o kɔni kun nana sa o ta kun kan ka nɔgɔya sa a fɔ mɛ bɛɛ nka pati wala de ka wele da mun ma fɔ a ma mun ma k'a la jamujugu jumɛn man d'a la makutugu jumɛn man d'a la ka n'i miiri makutu si la nani si la dɔgɔyali dakuruya si la k'o ma fɔ a ma k'o ma sɛbɛn ka ca o ko tɛ bɛɛ bɛn min nana k'a bɛna o ko ala kira ko tɛ sallallahu kana dilali kɛ tiɲɛni dilan bɛɛ sigi mɛ n'a ye nko n'a tɛbɛ a nana ye pati k'a dɔn san hakɛ min fɔra a nana o kɔnɔ taamasiyɛn minnu b'a jira k'a fɔ waati sera o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan nko n'a tɛbɛ pati de y'a jira na k'a fɔ ala ka ciden don dɛ a ma to yen fiyewu a fali laɲinina lahala caman na k'a don kaso la o laɲinina siɲɛ caman na kafira ni dajaluya o kɔni tɛ o nanu kɔni tɛ nka o juguyaba min taara k'a sɛgɛrɛ o dabalijugu minnu taara o maafa laɲini minnu kɛra yala o sera k'a ka ko tiɲɛ wa ayi wa a bɔra an ka lafa fɛ dɛ ayi adamadenw hali ni dugukolo ni sankolo farala ɲɔgɔn o tɛ se ka ala ka ciden mago sa fa ahlakna ashadda minhum batshan a ko minnu murutira kiraw ma u ta kɛ n'an sɔrɔ an b'a fa yɛrɛ ka juguya kosɛbɛ ala ko olu la minnu murutira ka juguya ka tɛmɛ a da kan ko ne ala y'olu halaki wa mada masalul awwalina nka ala ka ko wa n'i ka juguya ta
ni temena haga doka ala be aba bulo shi yana dare kana so chide la bashi to la ja kwa te chide ika so chide la ala ti mashi mino na fe kono ya ay betu yera bulo la nganda fe aka ko ka ke ni sengele ta ka flanata ka sabanata ala ba aba dige ko la ndala obena chemo aka ko tuge dugulo ga dugulo tigiwa dugulo tigiwa ka halaki di mo je kono obode la ngam mana chide la odama la ala ka toro ti mashimo nga ere bi toro sasa kadaga nde chenga ko ina ti domo e ba fere ga chenyera mo ko sa ala ko ere mo ko sasa fa ahlakna ashadda minhum batshan wa madamatul awwalina ma minu yadda ndame ke chido nga ko ina maso ala da mata foka chewsiri ka foku bi chide faka boy wala ma ka kosa ala ko nyolu halakide wa madamatul awwalina o musalami ndemena ko kibara de be ka damo aw fana ko jogori bi andala obena chamo kwa tegewa na jero karo ala ko wa minu nyoro la kunu je wati te beno nyodo halaki o ko ayro ka sigibi andala fo etikala ngaka ko tege du ko ala ko wanda toyde ka gadda ka de do no ale akli ga ho ko ay ci de joli joli ci ku ci na man joli joli ci o ma yatu min nabino ma fa no bina no o kele ni do anye chilike wa minu mina na kana o kele do on garama de ben be murtila de wala in sa'altam ni nyini ga man khalaqa samawati wal ard kabo ma sangolo mi no bangu nan du ko mo ko jenne o da bayre arama de na ka ba alamo anaka mo te ngala wala ka ba ko ala de yuda la yaquluna khalaqahunna al aziz al alim sangolo du ko ta mara bi ne ko jeni o da ko masami ye setigi ye wadon baba do ko de sangolo du ko da bay op mo ayru yo do ni do ye wele kata ta fo wa sangolo du ko da ba setigi ayem la ka chila de hey kana singa gringa otigla ma kele inyama jo kada ka min do ko fo arama de ga kele o ka kele to arama de alazi jala lakum al arda mahdan o masay ngotawa kele ngo masakele ne godo min ye du kulo feve awyi wanya bo feve le le masami yoke o de kodo ma da kadai o jala lakum fiha subulan tamasraw ayo be ka awye du kulo nga la'allakum tahtaduna nguso aw ka kana ka ta yoro yi والذي الذي مسفنا نزل على جيني من السماء كما سمول ما انجلا بقدر ني هكا هكا من ياجا فاشرنا به اني چرني كوجين سبب لتا بلدة ميتا دوكلو جالي مونيمانينا ولا ما دوكو ساليونا كذلك تخرجون كوني كلمة غنغلنا ناكا يرو جا فنگنا جرا فكو مومو كو چيتي دوكلو يرا كوني جل فكا بغرا بومو ko masam mi sayina ka basangula na bisi ngaje o dukulo jala bukri mane fo fien ba asuru ikado ko bisinga magayati ka kena ya shugara nyana mai akwanye bo chokele de ko shukuno me fo bo chokele de kadaka aya misala we je kono ya kazalika tukhrajuna aw fana sayako fe ka du kabru kono ka kulu koroku ke febe kongo ko fe nyana ma bitla kana de alhamdulillah
abina ko wati sira wa bi suratu zukhrafun ya Quran Islam bi sabab binani fulana sabana ale aya tan ani kelena njo kara o de la sisa inshallah taala mana anga do wani foli o be lamba be kerengena bawa kante samake ke mbagar samake ani misat fofana ke ani ma koroba ce muso fɛn fɛn n'o bi lamɛnni kɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ la sa an bɛ basuru fo n'o kuma ma saka suru cɛmɔgɔbugu farasi kɔrɔ don nka ala tun ye dɔnni dɔ kalifa a yɛrɛ la a tun bɛ ko dɔn maa minnu kɔnɔ ka amadiya faamu n ka cɛkɔrɔba fɛ ala ka hinɛ u bɛɛ la bi o ye a tɔgɔ di saka suru ye a denkɛ fɔlɔ n'o ye baja ye n'o bɛ dutigiya la bi bafin tun bɛ ko dɔn a ye amadiya faamu n ko maa fɔlɔ min fɔra ka amadiya faamu n ka cɛkɔrɔba fɛ o dɔ y'ale ye wa cɛmɔgɔ i ka foli bɛ yen ala k'i dayɔrɔ suma baworika ka foli bɛ yen dɔw b'a bɛɛ lajɛlen ye kaburu kɔnɔ bafin sakaja ani bajɛ an ka foli bɛ nin ta b'a bɛɛ lajɛlen ye ba yusu zangena musa bɛɛ kɛ diinɛ kanubaabaw ye ka taa sama masɛn ja wase an ka foli bɛ ninnu cɛkɔrɔbaw bɛɛ ye bafin n'o ye sakasuru ye ma kɔsɔn a ma ɲinɛ i kɔ nɛnɛbugu nɛnɛ dodo farba nka a den do morikala lɔ bɛ ko dɔn dodo fari a b'a ka sɛmɛ fili sanfɛ ka i sigi o kan ka sama gosi cɛw tɛmɛna n'a ka bamanan dɔɔni an ka dugawu b'a ka du kɔnɔna ye a y'a wolo den daraman ta ka di ne fa mɔ kala la bamanan kodɔnnaw u y'a dɔn ko in bɛ laban moriya rɔ dɛ awɔ an ka dugawu b'u bɛɛ ye ala k'u kaburu nɔrɔ olu tɔ tɛ yen bilen denw ni mɔdenw olu dɔ de bɛ yen sa n ye sakaturu min fɔ a ko karamɔgɔ maju a ko i den namɛ ni fɛn min ye a ko n tɛ fɛnɛ sa a ko nka n ka dɔnni kɔnɔ n kɛ mɛ ka min ye a ko n tɛ se ka tɛmɛ mali la yan koyi a bɛ bɔ don min alahu akibaru o y'a sɔrɔ an na tanga don ka bɔ madi ka yɔrɔ la ale yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn min don nka a ko dɔnni nin fɔ a ye dɛ karamɔgɔ maju a kɔni tɛ ja hali nɛgɛso t'an bolo o waati a ko mali tɛ se ka kunbɛn ale kɔni y'o fɔ ten nka kunbɛn jumɛn mo yala an kɛlen ka dakuniyaw laseli dabɔ kalanbaabaw wulila k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bi a ko in da sira la cogo o cogo n'u ka dabali ni u ka ɲɔɲɛw ni u ka jalakili ni ani nkalontigiya ka dana faamaw yɔrɔ la ani ko yala a sera ka mɔsɔn wa u sera ka kunbɛn wa o ma se ka kɛ dɛ y'a dɔn bafin ye tiɲɛ fɔ dɛ ala na 2022
ko te ka don ba bise gi bla ka nyanyi ni ke kalo woro ko fe u kana laseli ke ka fo ku ka fe datu ko ka da ga wo ci de wara be ko ma ndes le ma ko li kono ne make ba fi nyina de ga ba fi ni wode o kale nganye wele bla ka fo kasma gouvernement ni nyena u kal lagni aw kon kato angasgi korne mbe ambulo na mbe damo lawo ye alata fente ka faraga fente ka bala an be kan ni ga dalo kono ashimi jamana nyama kalfa me emina ala febe opmana fain e ka a chesi gede a nyengwe olu nyengwe o nyengwe awta ke lamini ibina dolo ka fo opmana nabra fambe o kuma ma jaw yo ko ma taw fa fe o uma so fa mo ka o kele ke wi abes mane tura amanga min jira television aka fora jola ka so juro la ko nebe no tigla mo ko ay tigi aina ka fo nyongo fe o tede aina anga ke nyengwe vegi tafo kurane noro kono nimmi mi buri kurane noro nyo kura ko be shetana ga dibila de ashimi kam ma gouvernement ma kele to gandula ko ka wele kangana kurane noro la kurane noro ko ma jaw yo ango panus na siko ke nyengwe o bette so law o mana ukana nu ka dalwi radio national lay on fana bena nanga dalwi uma so fana mo ko te ebi yela kita dalu dada nyanga kira ko tala kira ko fete ayan gote kata ayata on wana bi yela sa ayan gota be uma so mo ango pan go me chugo minde don ba bi sigen nge no lu shima so opmana ogo te nyema ba minu ko buya boka kadim so nye kletige opma alere kana akele na ongele akana dimbo akadim so na dim so nye klemintige akana kele daru ale ko ma fo dim so nye wa mu blala wala takala matina dim so ko kletige lu kanyina bu yere no ga shumin metu opmana abanata awre cheta yore nga alibi opma wa anga dalu dito flanye ruka rajola anye dalu dili sigaroma wolo vlange abella bana ami wele da aywa akoya koro anga dalu foto fle o yaye amo sanga sigi nyengwe wanda foto fle afuna kata fakara jo nangame teteu niyas rabba fi be kabru kono chaka suru masangala kema ka don mingal fela ni yen nye chendo dre mal don mo mase kangu be koy wa tisi kana kan jigina ni femi male kono e madiga norode ngoda ni le rab kan jey ndote ko me ko sebe ko donglida o kala wulu chama be male kono nyakoro ndot sigata ngala ka foli no nana o ka bakulu kai marfatigi be ga marhabla kare ka bakulu la ofma ninye anyoruga choroba sigida mina o choroba de furan vesina ani minu gona ka amadiya famu fe nyorland se apmabla fanga umar surufu abe kabru kono bi akoroga shaga fo fana be kabru kono ga chodi bane edebe am do ka alaki mangoro anga fulibe zangana ka be sama ka be nena bu ka be korba bu ka be misawo ka be ne yanyiru fo koroga sigiraro mi ka ye almamiya anga fulibe numbe fatu wale wan jakaw fuliba be koyi ala ya ke abora aw de lay amora aw la
o yala no aw noto e nera noto e nin jena cugo cugo atayni wo manya cugo cugo fana ndese ga nyamo anda e nyonya di o kuma ala yange nyonda e naw cena cugo cugo mora aw de la na nyina fana mora wala fana beti nin jena cugo cugo mora wala wala fana nyina mora wala koy o yala no tanshi no e o kuma anga ala fo kadawka asazani telefoni dama do bi sigata muta inshallah alhamdulillah jijabu kaw foli baye jijabu inshallah Hey, Maruja Kante. Bismillah. Alhamdulillah. Ay, mo ba sa? Oh. Aha. Allah. Kana na bawa. Hipodrom. Kana na denguni dela. Allahu akbar. Ala ka dayɔrɔ suma ala ka kaburu nɔrɔ ani balimaya ani silamɛya Kante Sidibe b'ale yɔrɔ in na yen Fajigila 31 30 Fajigila 30 fedo amisra wala 30 metri amisra naibu tangara geni ako ka fuli fanye aya soro bla kana kanu baraji jazakumullah tangara ken dodo nga abila menega